Comme an ka président ye n'o ye colonel Assimi Goïta ye ale ye wulikajɔ kɛ ka taa Burkina Faso président ka taa o fɛ ni ma fili nin y'a ka bɔliko fɔlɔ ye depuis a sigira Mali président la nin y'a ka sortie fɔlɔ ye ka taa Burkina Faso yala a ka visite a tun bɛ tali kɛ jumɛn ani jumɛn de kan. Nin y'a ka bɔliko fɔlɔ ka taa min? Burkina. N'o tɛ nin t'a ka bɔliko fɔlɔ ye dɛ n k'a taara Russie la. Donc i ye kuma min fɔ kumaba don. Son Excellence colonel Assimi Goïta a taara Burkina bi a seginna ka ban an bɛ dugawu kɛ a ye hali bi ala ka taa ni ka segin ala k'u nɔgɔya. Président ka tagali alhamdulilayi rabil alamina don kumaba de don décision ba de taara. N'aw ye président ka décision jate kumakan jate minɛ Sikaso a y'a yira k'a fɔ ko an ka jamana kumakanya kelen o de ye président se Burkina kumakanya kelen. An bɛna bɔli min kɛ CFA la nin y'a sira surun filanan ye Assimi tɛ kuma kun fɛ dɛ fɛn min ye français ye faux min imprimé Assimi kun bɛ se k'a fɔ kabini wagati jan mais kuma bɛɛ n'a fɔ kuma don kuma bɛɛ n'a fɔ kun k'a fɔ k'u ye wari fo de dilan o tɛ dɛ u ye wari de imprimé k'a caya maintenant n'a ye jateminɛ kɛ nin kuma ninnu kan aw bɛna k'a fɔ nin tɛ Faransi siɲɛ fɔlɔ ye nin t'a siɲɛ filanan ye nin yɔrɔ la an bɛ doyenw fo k'an ka doyen ɲɛmɔgɔw fo mais fɔlɔ Faransi tun bɛ nin wari ninnu de dilan k'a di terrorisiw ma terrorisiw tun bɛ sara nin de c'est pour le cas tun bɛ terrorisme ye a bɛ bugun aw bolo ko Faransi bɛ k'a ta ka budget la non Faransi tun bɛ an ka wari de imprimer a tɛ k'an bɛ CFA la an ka terrorisme tɛ ban ça fait ni mɔgɔ bɛ terrorisme yɛrɛ kɔ terrorisme yɛrɛ fɔlɔ ye CFA de e k'i miiri mɔgɔ min bɛ se k'e ka wari kɛ k'a doublon dilan n'a ye 100 dilan k'a d'e ma a bɛ 100 ɲɔgɔnna wɛrɛ dilan même série même numéro k'a di jugu ma donc o kɔrɔ anw yɛrɛ de bɛ ka an ka bien n'an ka services ta ka o kuma na terroristes k'u yɛrɛ financer n'a ye donc n'i ye nin ta ka jateminɛ k'a lajɛ i bɛna k'a fɔ ni Kidali minɛli kun tɛ attaque fɛn fɛn kɛra san 10 nin kɔ kɔnɔna la an yɛrɛ de y'a bɛɛ wari bɔ ka di terroristes ma. Parce que an ka bien an ka service o équivalent an ka bɛn min ma Faransi tun b'an ka wari dilan doublon de la k'a ta k'a di jugu ma u b'an kɛlɛ n'a ye mais n'i y'a ye bi Faransi b'a fɔ k'a bɛ don n'a ye parce que mɔgɔ caman b'a yɛrɛ ɲininka munna bi an ye kuma in fɔ sisan n'i y'a ye Faransi bɛ don n'a ye aéroport fɛ parce que Kidali de minɛ la ni Kidali tun ma minɛ u tun bɛ don ni wari ninnu ye Algérie de fɛ n'u donna n'a ye Algérie fɛ u b'a ta k'a di o kuma na fɛn min ye ka don n'a ye Kidali ka taa di terroristes ma u ka baara kɛ n'a ye. Mais an bɛ douaniers fo parce que u ye fɔlɔ dilan ka don n'a ye u ye filanan fana dilan ka don n'a ye mais mɔgɔw kan k'u yɛrɛ ɲininka kumakan ya kelen munna mɔgɔ min kelen bɛ k'i suspend économiquement mɔgɔ min kelen bɛ k'i ka wari bloquer banque la munna bɛ wari dilan ka don n'a ye e fɛ yen mɔgɔw kan ka ɲɔgɔn ɲininka na c'est très important munna instruction dilen don an ka wari ni coton wari minnu bɛ sara o bɛ bloquer et au même moment o jamana kelen bɛ tila ka wari imprimer k'a don a ka jamana kɔnɔ ka taa n'a ka jamana kɔnɔna la munna mɔgɔw munna b'o kɛ parce que ils veulent que masse monétaire ka bonya n'an ka masse monétaire bonyana o bɛ kɛ sababu ye an ka président bɛ se ka accuser de blanchissement d'argent an ka jamana ɲɛmɔgɔ bɛ se ka accuser de blanchissement d'argent parce que blanchissement d'argent tɛ dɔwɛrɛ u bɛ k'an lajɛ an bɛ ka wari kɛ cogo min na an bɛ k'an ka sara kɛ cogo min na an bɛ ka fɛn caman kɛ cogo min na Faransi tun b'a fɔ ko tuma na k'an ni Rusiw an bɛ ka minɛn min san États-Unis kelen de tun bɛ Assimi ninnu kɔnɔ ni CPI la ka tila k'a fɔ k'an bɛ ka blanchissement d'argent kɛ wa prévu tun b'u bolo dɛ parce que wari min donna an fɛ yen ani an ka bien n'an ka service bɛ bɛn wari min ma kelen tɛ n'a tora yɔrɔ kelen a bɛ fisaya quoi franchement. Est-ce qu'il y a faamuya donc n'a ye jateminɛ kɛ nin na solution kun ye mun ye ka fanga in dafiri o de kun ye ka wari imprimer ka don ka tila k'an accuser de blanchissement d'argent donc an bɛ ka bɔli min kɛ CFA la n'an reteninen don n'an k'an bɛ bɔ CEDEAO la kɔfɛ an bɛ bɔ UEMOA la n'an ye procédure la don ni u ma sɔn hali bi ka notification da an ma u ye Diomaye Faye ninnu bila ka na delili la u ye mɔgɔ caman bila ka na delili la u bɛ ka se ka mise en scène kɛ nin y'an bɔli sira toliman de wa wari a siège bɛ taa kɛ Burkina de. A kana siga nin na donc nin ye nin prévu min filɛ nin ye nin bɛ ta ka taa da UEMOA ɲɛkɔrɔ an de tɛ se ka jɛ nin wari minnu imprimé filɛ nin ye wari bɛ jɔn bolo wari bɛ Mali de bolo n'a ye Mali ja Mali bɛ wari utiliser k'i man kun n'a ye Mali ja les centaines de milliards la Mali bɛ gɛlɛya min kɔnɔ carburant ko nin kɔnɔ Mali peut utiliser cet argent là
Mais pourquoi? Parce que la série numéro série est France Bolo. Avec là, en circulation, quand faut weka ou banquiser de blanchiment d'argent. Mais nous voir que les doublons n'est à kata da yémoa nyokoro. Kaira kafo, voilà la deuxième preuve comme quoi la France est dernière le terrorisme. Ou on y a un bolé ça va vous faire yémoa faire là. Oh, what in siège avec Emi avec Burkina di. Mais ni ko kibe wari mbarake bi Mali sera ka territoire ta to mina bi u beka ko sugu beke parce que wala se ki ya warbo monnaie boli mo ba ke ko demande ko kelme monnaie boli la ka gele ni fembe. Il faut avoir le contrôle maintenant de ton pays. Sur le plan sécuritaire, il faut que ça sécuriser. Notre pays de nous phobie. Donc, nous avons créé Mali, Burkina, Niger, à Biou Kounobo, Kosoubé, à Burkina, attaqué à travers la Côte d'Ivoire pour que vous soyez un contrôle sur le trop du. Donc, d'abord, on doit se donner la main pour sécuriser. Flana Mouye, Bang siège que Burkina. Wari y a 3 séries. Série A, série B. Amega wari mbo. Ni ato la ligne de asimte kuma mabele. Ni asimie fien fie wakati na bilu na wakati sera. Il y a la seule alternative aujourd'hui, c'est de sortir de CFA. Wa moins mimbe prévu matériel la kataira ni ambolé mo ka ambali au de flé. Sauf na kuna sur quoi simien galon de besa ou mais communiquer. La besa allait faire un communiquer kaira pas simien kuma mfo. Après vous bemi. Mais beba kala mako wari nglana. Ou beba kalama. C'est la preuve matérielle. Voilà maintenant un scellé. En mettant une mie kafo, en bebo ou en moitié candelola. Donc na wari ami war fana mglana. Wari metalika n'y a des ressources là. C'est vraiment pour moi étalon. Wari mina étalon est hors de là. A follow y a des ressources mais amno de consigne. Flana y wari y 3 séries. Série A le Mali. Pour que Bérassé ait économique évaluation donc. Série B, le Burkina. Série C, le Niger. Mais à Bay, divise Kelindi. Mais en gardant, mon économie est clean. Donc, en tant que fouille, qu'on a renforcé avec le président, notre frère Ibrahim. Flana est mouillé, siège, mais quoi de du même qu'on a. Sabana est mouillé, Gela de Yoromuna, on va sécuriser. Mon comment il faut. Un bébé nous rendait. Burkina ni Mali Niger de opération conjointe badingue nous en fait. Le président est dans ce moment. Burkina ni Mali Niger, asimda sera mabi. Non, mon boujo, Mali bata Burkina demain, Burkina et Mali demain. John et Mali citerni convoyé Kabo Niger Kananaï. No Burkina de Ake. Kabo Dori Kanakaya. Burkina armée de Anga citerni convoyé Kananaï. Faut Mali territoire. Le Mali a aidé et le Burkina a aidé. Donc, c'est dans le cas de l'AIS, les armées de l'AIS peuvent intervenir entre elles-mêmes. En cas d'attaque, il y a AIS de Burkina attaqué, il y a AIS B attaqué. Nous, on a mis au CDAO de Konan, CDAO de Konan, AIS de Konan. Donc, il y a qui va demander, président Gatali, il y a un boli tout la ligne, car il y a qu'à faire. Vraiment, Tchani a accordé, ou Korkeba, nous, Tchani, ou accordé, Katakuma da, fait mon bé. Ou contre un noble papier là, ni ou déplacer l'indro qu'on a fait un show de fin aussi. Ni président nous déplacer l'indro. Nous avons comment téléphone non, mais nous déplacer l'indro là, nous c'est pour une signature. Donc c'est juste pour un engagement solennel. Kata kanunko parafé, bi nama bo sefa la, France tina Antoine, wa bi qu'on attend un sefa la, tourisme teba, wa agela ba on est cané, parce qu'on devait sefa consigné, quand a bien un service d'accueil ka sefa consigné, mais franchement doublon gla, ama galon, franchement il y a des filles comme les fmenga. Elle finit à dabaya be yak malia. Hein? Et ou vidéo manu comme les fmenga. Il y a formé bala sérieux ou bolé ka kuma kumenga il y a moi kumalea il y a besa ou kumalea comment il est touriste kedi mais vous quand il dit rien de façon ya quelqu'un qui imprime maintenant qui fait de doublons des billets avec double série là n'était français chien follow on était reçu avec 200 millions de 300 millions 400 millions à debout quoi ça ina terusu e gela somna soudanais ou qui n'a soudanais va terusu recruter. Parce que l'eau sera à 3 000 €, 3 000 €. L'eau coûte CFA fait. Les Australiens, les Soudanais, nous avons recruté le CFA.
Donc, ni CFA in de bɛ dilan ka na d'an badenw n'an balimaw n'an dɔgɔninw ma 800 000, 1 million, 1 million 500 ni CFA kelen de bɛ dilan k'o di politiciens ma o de filɛ nin ye le gouvernement en exil u kɛlɛla nin wari kelen de nɔfɛ wari min bɛ dilan a bɛ tangun de kun an yɛrɛ bɛ ka ça fait n'i bɛ CFA la a k'i n'a fɔ kɛlɛ min bɛ kɛ a kɛlɛ b'i yɛrɛ ka charge de la i yɛrɛ de bɛ tila ka sarali ka tila k'i yɛrɛ ka dugu ci France ka papara ma tiɲɛ wa France ka dɔrɔmɛ kelen ma tunu parce que a bɛ e ka wari de dilan k'a di i yɛrɛ ɲɔgɔnnaw ma wari nafa b'aw daba nin kan kan. Donc aujourd'hui, on est présent fou, car pour sa visite. À Ouaga, à Taraminani, n'y pas de c'est une très bonne nouvelle. Alors, bon, on a accompagné le gouvernement et un ministre de la Défense pour la fois à travers l'affaire étrangère, un ministre d'État. Il y a là, on peut être tantôt et au fin de mon nez. N'y a pas de Kofoka. C'est qu'il s'est engagé s'il n'y a pas de ministre d'État. Il s'est engagé s'il n'y a pas de ministre des Affaires étrangères. Il s'est engagé militairement s'il n'y a pas de ministre des Armées. Donc, les ministres qui ont bébé à la fin de signer. Waruka ko manone ni antato de kabo sefa la pip oui en ministre de l'économie fena kumbe non ngo ba nyep ma de fina ni mo ko mi kumule be barake bi ministre ta ka tetim ne dron culture kuntene voilà koro de bala infrastructure kuntene koro de bala économie kumbe o de be waro kuma fo défense kumbe o de be territoire kuma fo ministre d'état kumbe o de be gouvernement engagé abli kuna ministre des affaires étrangères kumbe o de be ani du wore tie kuma fo woni ni mo be kun ka document signé ka parafé ka fait meke ministre nous mata pour rien. C'était une rencontre très fructueuse abli kuna ante no rencontre ke ni u talendro signature de wa bana dongo doni asimi bora ka kuma aya bla kuna asimi kuma ko mwani tan fin do ba ko fe ni asimi fin fina fin do ba ko fe voilà transport ministre kumbe donc ni asimi ka kuma wati fin ta so kuma do be c'est pas parce que ka kuma sigaso ka ba do ka kuma sigaso non peut-être ay kuma une fois wati de sira wa da loi mi prévu de bambolo mo sa so leke note ni ni fo franchement ni galon sa so refi bora ka finda ko prévu be mi ye galon tige kuma be président me boka propagande ke ou bien c'est d'ailleurs yo mo arrête me communiquer ninka parce que c'est lui le garant maintenant de la monnaie. Ok, bon, on va voir, on va t'en faire. Un café, ani Ibrahim Bolé rencontre là. Journaliste ou aniga, là il y a café. Ko anye semaine mitane, ko sengo, ko ukumatara, ko jamana sawanya a décidé ko tega di nyoma, ko wala sa am se ka boni difficulté nous qu'on a la trois maintenant. Et fait métal que al sida ko la wo be ni galga ko anye sida mta ko segi to tana. C'est le chemin de non-retour. Ça va me présenter la lecture des clés. Non, Bazoum Djouma Faye Tidindi. Bazoum Djouma Faye Tidindi. Allez, Bazoum Djouma Faye nana ka kuma fin fort. Abe a c'est maintenant dans le bureau comme là-bas. Mais Kounou, Agamro Bora ka marché Burkina Kama, au droit de l'homme. Au droit de l'homme, ça veut dire que le président va comment il va tuer. Parce qu'il n'était pas le président wala kapuma mais min kera muru ke tela Sénégal malon ngata histoire ta kala ci mo bulu ko dugu do te révolution ke muna mo ta kuno parce que il perd de té mali la ni be révolution e bi il perd ta muru ke ta bulu ko ngi révolution e bi perd ta Thomas Sankara donc dugu do be olu fo dama be France gal denga de kono faut ka jin wuli révolution ka ni jigi da luka non akana o jigida oluka depuis ngo be ka ben ka biro ko na nya fa ye ngo akana o jigida ngo fudu kuma koroma de mo ka président abunya ni mo ka président bunya nous ya hakina mta c'est pour l'intérêt du peuple sénégalais donc ango ka président bunya e ka mo ka fort mais anana timina en fin c'est da ko la ale kuma c'est pour ça Diomaye Faye tra France à tra France muna c'est pas pour le forum mondial là et tra forum mondial comme mais Macron fort d'entretien que ay mo ka ta programme na et à forum kama mais à travers Mouna il est parti maintenant faire le compte rendu de son échec l'échec maintenant de sa visite dans l'AIS au cours nous voir vraiment ça n'a pas marché à travers compte rendu de Macron blati mina m'a reçu Chidem Koundou il a attendu maintenant le voyage de Paris comme maintenant de la dernière étape maintenant de sa tournée
parce que a kun tɛ dɔwɛrɛ foyi ka taa lajɛ effectivement an bɛ se ka kuma ni Assimi ye an bɛ se ka kuma ni Ibe ye an bɛ se ka kuma ni Tchani ye mais a y'a ye k'a fɔ c'est un bloc c'est un cercle fermé ninnu tigɛ bɛ ɲɔgɔn bolo a taara fɔ président ɲɛna segin cogo tɛ ninnu na bon i bɛ Chibonte kɔnɔ CEDEAO ka prochain sommet la i b'a ye k'a fɔ u b'a fɔ ko bon k'u jara ni Mali ka bɔli ye k'u jara ni AES ka bɔli i bɛ sigi a lajɛ le prochain sommet de la CEDEAO a bɛ taa f'u ye bon c'est fini a ye ninnu ka notification d'u ma u bɔra ka ban segin cogo tɛ ninnu na. Donc ne CEDEAO ko cilen ni Diomaye Faye kun tɛ content nɛgɛ makɔrɔ i ye n bila ci min na a ma ɲa a président saba bɛɛ dalakan ye kelen ye. président yɛrɛ seginna fan bɛɛ. non président b'a dɔn min tɛmɛna ale Diomaye Faye cɛ o Assimi b'a dɔn min ma fɔ télé la Diomaye Faye ye min fɔ ale Assimi b'a dɔn a ko a ma kana miiri yɛrɛ on a pris un chemin non retour a seginna ka Sikaso foyi t'anw sigi CEDEAO la an bɛ taa sigi Alassane Dramane Ouattara lajɛ cogo di n'a ye Alassane diya a bɛ Alassane bɛ se k'ale ka marifa don a ka nin lajɛ la k'i faga mais n ko mɔgɔ min don a bɛ se tiɲɛni de la Alassane ɲɔgɔn tiɲɛni la Alassane man ɲi sabu mɔgɔw bɛ min don Alassane man ɲi et puis Ala tɛ sunɔgɔ dɛ Babo tɛna kɛ candidat ye ne ya 2025 an bɛna ni démocratie bɛ Côte d'Ivoire ni démocratie tɛ yen mɔgɔw da bɛ wali kuma la ni démocratie bɛ démocratie an bɛna dɔn c'est vrai il a fait échouer la France Alassane de ye France la échoué parce que France tun bɛ fɛ ka segin a kɔ mais Alassane de y'a yira la non ale bɛ se ka ninnu nata parce que a degelen don a la ni Alassane tun ma Macron mal conseillé Macron tun bɛ segin a kɔ mais Macron yɛrɛ y'ale coronna ça veut dire que Alassane ye Macron bila échec de la Alassane mais ala lajɛ mais u bɛ ka min kɛ nin a bɔra Zelensky fɛ yen ka taa mercenaires nɔfɛ ka na k'a ni i ma Assimi taara bi Assimi da sera kuma ma ko on va renforcer la nouvelle dynamique de la sécurité pourquoi parce que a bɔra u taara le 15 du en tout cas nin kalo in kɔnɔna la France armée ani ni Côte d'Ivoire armée kan ka exercice conjoint kɛ an y'u ka communiqué il y a communiqué donc o exercice min filɛ nin exercice tɛ dɛ c'est juste maintenant prendre des drones de renseignement ka position di basabla il doit ramener les mercenaires français en Ukraine la France a envoyé plus de 100 000 mercenaires à Bessara. Ukraine. Il y a plus de 100 chars d'assaut. Français ont chars ɲanama min fɛn fɛn kun bɛ u y'a bɛɛ jigin. Poutine y'a bɛɛ tiɲɛ k'a bila. Aujourd'hui les mercenaires sont en train de retourner. Mais France tɛ sɔn a bara mercenaires ka segin ale fɛ yen. Mais a bɛ bila ka na Afrique. A b'u bila ka na Alassane ka dugu la. Donc mais ni Ala ye Irisiw ka mercenaires dɔ ka fɛ Ukraine mercenaires dɔ ka Irisiw ka base dɔ attaque ka sababu kɛ Côte d'Ivoire ye. Bilahi Poutine bɛ bombe fili a ka bɔ hakili ma. Non ni y'an lafiyalen de o barika de bɛ AES kɔ dɛ. Ni si vraiment n bɛ kuma kelen f'i ɲɛna Alassane sababuya la ko l'un des mercenaires de l'Ukraine à la frontière Mali-Côte d'Ivoire essaie maintenant d'attaquer une base russe. Il se riposte à qui sera ONU na. A bɛ Côte d'Ivoire bombarder automatiquement. Ah bon o de bon Alassane tellement qu'Alassane bɛ siran tubabu ɲɛ ala tɛ fɛn dɔ conséquences évaluer k'a lajɛ. Et les conjoints avion tɛ bolo pilote ka jamana kan i b'o kɛ cogo. Ok Boumabel faamuyali sɔrɔ an na an bɛ taga ɲɛfɛ an bɛna i ka mɔgɔw kama n'o ye politiciens ye i mɛnna ka politiciens ka kuma fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔ k'u kɔlɔsi ko mɔgɔ min de don k'u tɛ ɲinɛ ko kɔ an y'a mɛn k'a fɔ semaine tɛmɛnen kɔnɔna la k'u minɛna jana fɛn min ye jamana ko ye décision dɔ ta k'a yira k'a fɔ ko ka activité ko k'a bɛɛ lajɛlen ɲɔngiri mais an ye information sɔrɔ k'a fɔ ko politicien mɔgɔ 11 k'u minɛna k'u to réunion dɔ la wa jugement yɛrɛ kɛra ko k'u bɛɛ bilara ka taa su mana de dépôt n'a bɔra mɔgɔ kelen na i bɛ mun kalama dossier in na. An ye nin fɔ bɛɛ ye o Mali bi ani Mali kun kelen tɛ dɛ ne ye nin fɔ bɛɛ Mali ma nɔgɔ tugun le Mali a un service de renseignement qui est classé dans une position très confortable en rang mondial Mali service de sécurité ɲɔgɔn tɛ yen bi Mali bɛ yɔrɔ min na ko bi Mali ko bɔra kulonkɛ la politicien ninnu digilen don Musa Tɔlɔ ka waati de la waati sɔrɔ téléphone ko ma développé réseaux sociaux kun tɛ yen donc renseignement kun tɛ niveau dɔ la u ye Musa Bintani ko avec les tracts et consorts la o mɔgɔkɔrɔba kelenw de don o parti kɔrɔba kelenw de don u ye nege Musa la dɛ u bɛ tracts kɛ mais u y'a bɛɛ kɛ k'u to Dakar France u m'a siɲɛ k'u to yan mais mɔgɔw bɛ ɲinɛ o de kɔ quoi les réunions clandestines na Assimi tile la n'i y'a kɛ i ye ko lase i yɛrɛ ma. Notre renseignement est au top. Non, Moro Konekele ko suba ɲɛfilatigi. Kana siga. Donc u bolo ko Musa Tarawele clé de don.
i bɛ fɛnw kɛ batarakiw kɛ a bɛ telegramuw ni téléxiw ci ɲɔgɔn ma a b'a essayer ka BP ça fait il y avait trop de moyens min na communication kuma technologie kuma avancé ta mais tellement que Mali service de renseignement yɛrɛ fɔrɔlen don tu sais que parti minnu tun bɛ yen non ala u tun bɛ selimafo la dɛ selimafo tɛ nin tɛ réunion fɔlɔ ye o aw bɛ ɲinɛ min kɔ réunion daminɛla WhatsApp kan groupe WhatsApp kan réunion fɔlɔ daminɛ groupe WhatsApp kan o tɛ bi la koyi réunion fɔlɔ kɛra ka sɔrɔ nin tɛ yɔrɔ to kalama nin tɛ réunion fɔlɔ ye dɛ politicien kɔrɔbaw b'a kalama politicien dɔw k'u ma ko non k'olu b'u méfier ko Mali ma nɔgɔ il y a des présidents de partis politiques qui ont refusé ils disent que non ils ne peuvent pas participer réunion fɔlɔ kɛra u ma sɔmi réunion filanan kɛra u ma sɔmi ni n sen réunion i b'a dɔn o ye min ye ko cette fois-ci uniquement les présidents des partis politiques ou leurs représentants uniquement les présidents des partis politiques et leurs représentants o ye selimafo ye a ye na an bɛ taa selimafo la karisa fɛ yen o ye faamuya mais a ye ɲɛmɔgɔ bila ka na selimafo la o ye selimafo ye mais n ko n bɛ kuma kelen f'i ɲɛna gendarme donna cogo min u donna cogo di neutraliser a y'a fɔ sa i b'a dɔn u ye ceinture saba u ye yɔrɔ la koroko saba de Modibo Kone Modibo Kone ma ɲi koyi tu sais que i b'a dɔn a ye civiliw kɛ ka carré kɔnɔna fa civil la o ye n'i bolila dɔ b'i bali i tɛ min yɛrɛ dɔn donc ka sɔrɔ ka tenue ka yɔrɔ la munumunu miliyɔn tonba saba o de kɛ donc minnu donna olu donna n da y'u fɛ bon olu ma min faamuya olu de i b'a dɔn tellement que Mali parti politique ka ca dɔw tun bɛ olu tun tɛ parti ye o dɔw ye mouvement dɔ tɔgɔ di ka fɛn dɔ tɔgɔ di olu tun tɛ parti ye quoi olu tun tɛ parti ye Jalo yɛrɛ fɛnɛ gendarme ye n ko foyi tɛ se ka lakale parce que n'i ko bibi k'i bɛ parti dɔ tɔgɔ fɛ ko n ko tellement que politicien bɛ fɛ jama ka caya et puis u ka kari ye dɔrɔn k'a fɔ ko parti baden bɛ fɛ k'a simi ka taa donc parti yɛrɛ dɔw tɔgɔ fɔra olu yɛrɛ t'o dɔn mais u y'a ils les ont accepté à la réunion bon les révélations yɛrɛ mɔgɔ tɛ nin dɔn ne tɛ dɛ même de fina dɛ donc olu yɛrɛ nana dɔw b'u kɛrɛfɛ ko karisa k'e tɔgɔ ye di u b'a fɔ ko ne kɔrɔ karisa k'e ye parti jumɛn u b'a fɔ ko ne ye parti awa tan ye u b'a fɔ k'i sigi o ye gendarme ye ko dɔ in don e ye parti jumɛn donc gendarme yɛrɛ y'u yɛrɛ kɛ parti caman président ye ani association u b'a fɔ n t'a simi fɛ a b'a simi o bɛɛ tun bɛ réunion kɛ yɔrɔ o de to audition in toliyara dalajɛ t'a la o gendarme dontɔ dɔrɔn n da de y'u fɛ u jɔra la i b'i taara cɛ cogo di i ni min yɛrɛ ye réunion kɛ siɲɛ kelen siɲɛ fila n m'a f'i ɲɛna donc carré kɔnɔna falen bɛ den a ko selimafo u y'u ka daliluwaw bɔ k'a jira o ko selimafo tɛ et puis ne sɔnna sabu i b'a kalama il y a des vrais OPJ au Mali quoi OPJ yɛrɛ o de bɛ yan u ma sɔn ka mɔgɔw ɲininka ɲɔgɔn ɲɛna dɛ u ye bɛɛ ɲininka d'a ma donc gouvernement ye kunnafoni caman de sɔrɔ kuma in diya ye min ye dɔrɔn sabu u ye bɛɛ ɲininka kelen kelen dɔw in b'a fɔ ne tɛ dɛ a kɛra tan de dɔw ko an ye nin kɛ nin don donc a bila u kunna ça a été une occasion aussi de rassembler encore les informations ko kun kan ka labɛn k'o ko caman kun barika bɛ Asimi ala ka barika da transition na ko kunna bɛnnen don koyi ça fait wuli k'i farati jamana in na sisan jamana in e ma ye terroriste ko tɛ yan ko terroriste bɛ taliki saba de b'u bolo i bɛ kuma taliki fɔlɔ la o ta taliki dɔ in fili yan fɛ dɔ in bɛ taa ta ça fait u bɛ kuma taliki saba de la terroriste o ye 3A dɛ o ye taliki dɔ o ye 3A o tɛ an ka téléphone min ye o ye 3A de ça c'est maintenant o ye France ka serveur yɛrɛ de direct ale connecté no satellite la donc fo k'a dɔn réunion clandestine tɛ marcher bilen a tɛ marcher et puis barika bɛ dɔ ɲɛ wala u bɛɛ tɛ nin ye koyi dɔw ka mobili sɔgɔra sira la o ma minɛ o tigi b'a kalama an bɛ mɔgɔ mun ale natɔ ale ka mobili de crévé la ou bien n'a fɔra ko ministre kɔrɔ ka mobili ka crevé parce que ni ministère in tɛ u tɛ se ka baara fila kɛ donc ale ka mobili de crévé la ale ye temps ta sira la dalajɛ tɔgɔ tɛ ko in na quoi réunion bannen kɔ de PV ni kunnafoni bɛɛ sɔrɔlen kɔfɛ selimafo kelen t'a kɔnɔ aw sanbɛ fatigiyala o t'a la batigiyala o t'a la kɔrɔtigiyala o t'a la ni selimafo don Asimi fana na Asimi bɛ fɛ k'u selimafo de o Asimi bɛ fɛ k'o de kɛ o Asimi bɛ fɛ ka t'u selimafo de
mais an bɛ min fɔ jamana ɲɛmɔgɔ ye u k'u bɔ ɲɔgɔn kan politicien tan ko man ɲɔgɔn kan dɛ an yɛrɛ information sɔrɔ ko dɔw taara Kulukoro merci o de kun jɔrɔ bɛ ne la k'u tila u ma ko ɲɛmɔgɔ dɛ mais n ko c'est le gouvernement a été très ça fait l'investigation du Mali c'est au top quoi u nana u ye tonba saba sigi ka tonba wɛrɛ sigi ka tonba wɛrɛ sigi est ce que b'a kala gendarmerie dontɔ nin da donna a fɛ n ko k'an bɛ ko jinɛ ko ke taara ma dɔrɔn et puis k'u bɛɛ ta o tɔgɔ ma nin ye nin parti ye nin ye nin parti u yɛrɛ ma se ka kuma tugun parce que u président ale la ko tantan quoi olu yɛrɛ ɲɛ b'a la k'a fɔ dɔ bɛ yen ko k'a ye mouvement dɔ o ja yɛrɛ o gendarme ye parce que n ko dalatɛli t'a la quoi carré kɔnɔna falen bɛ ten k'a bɛɛ kɛ kole ka taa n'a ye mais i y'a fɔ cogo min na n'a sɔrɔ u bɔ ɲɔgɔn kan o de ɲana u k'u tila dɛ ayiwa bu an y'a ye k'a fɔ ko mɔgɔ t'an kɔnɔ mais an fa n'o ye avocat ba in ye Mamadu Ali Bacili ko ale kɔnɔna bilara dɔw ko yala ko poursuite bɛ to a nɔfɛ walima ale ka cas bɛ kɛ cogo di nin y'ale bilalen n ko mɔgɔ wɛrɛ kan ka taa ɲini sa ne m'a fɔ ko dɔw ka mobili tiɲɛna n k'olu participé nin t'o réunion fɔlɔ ye koyi nin tɛ réunion fɔlɔ ye nin tɛ réunion filanan ye il y a des groupes WhatsApp et puis je salue aussi la sagesse et l'excellence aussi de certains partis, de certains leaders politiques qui disent que non, ça ne peut pas marcher. Non, le renseignement du Mali est au top. Ça ne peut pas marcher. Non, Mali renseignement est fari. Tu sais que mon Mali renseignement magne. Donc, mon gafoni, c'est juste la poursuite est là. La poursuite qui est là. Mais comme il est avocat, il est barreau là. Au fond, il y a dans ma statue. Mais alors, donc, diminue parce que ani bɛ baro la kɛ activité politique de don i kun man ka tɔ abandonné ko min yɛrɛ taara kaso la ko dɔw ko k'a fana kun ka to non mais i mais n ko nin y'u bɛɛ kɛ i ma ye n ko bɛ kuma kelen f'i ɲɛna quoi Mali politicien kelen ko situlu quoi n'i y'a da tile la a bɛ yɛlɛ a tɛ ko gɛlɛn kun quoi sinon i bɛ nin kɛ dɔw ye u b'a fɔ ko n bɛ san tɛ taa k'an tɔw to parce que o fana mun filɛ nin ye c'était une manière aussi tɔw fana ka bila o ça fait n'ale i b'a dɔn n bɛ ka kuma kelen f'i ɲɛna politiciens u tɛ ɲɔgɔn ne y'o de f'i ye quoi ça veut dire i bɛ taa sɔrɔ u bɛ jɛ waati dɔ la mais u kuma ni ɲɔgɔn ye bon i bɛ taa sɔrɔ ni parti ninnu filɛ nin ye walayi nin bɛɛ ye parti kelen de ye a kɔnɔmɔgɔw de tila-tilalen don et puis ko politicien tɛ koyi c'est le club des anciens ministres anciens ministres de ka ca wa anciens ministres mais ninnu kun kan ka Assimi wele de k'a féliciter Assimi de y'a yira ko dugu bɛ négocier cogo di Assimi de ye jamana équipe Assimi de y'a yira ko mɔgɔ bɛ se ka marifa san ka di armée ma Assimi de y'a yira k'a fɔ ko premier ministre bɛ se ka taa Kidali ka ministre bɛ se ka taa Kidali ka segin ka sɔrɔ a ma dugu ci mɔgɔ ma sa nɔfɛ aw ni mouvement armé ye réunion kɛ ɲɔgɔn fɛ yan o m'aw tɔɔrɔ aw ni mouvement armé Kidali seulement kun bɛ drapeau ka défiler drapeau ɲɛma o m'aw tɔɔrɔ a fɔra Mali ma ko la délégation a fɔra Mali ma a fɔra Maliens ma ko Kidali ko la délégation bienvenue la délégation du Mali à Kidali à Lazawad a fɔra yan o si m'u tɔɔrɔ ni mɔgɔ ninnu nana ka armée équipée ka contrat fara contrat minnu aw yɛrɛ ko k'aw to gouvernement na k'a kun t'a kalama ko IBK ye nin contrat fa ko IBK ye nin accord façon signé ne tɛ dɛ olu de y'a fɔ k'u to M5 na ko IBK ye accord mun signé ko c'est à l'insu du gouvernement kama ko gouvernement yɛrɛ t'a dɔn min don kama tɛmɛ assemblée fɛ c'est vrai que ne kun tɛ accord kalama bi Assimi nana k'o accord fara ka Kidali récupérer ka bɛɛ récupérer ka ANIFIF récupérer ka Aguelok min ni ye sɔrɔsi 111 da k'a kan tigɛ Assimi nana k'o mɔnɛ bɔ mɔgɔw la o la ka base bɛɛ ci ka dugu kunna kun ka minɛ ka fɛn min ye préfet ni sous-préfet u installé bi yɛrɛ Bagi kɛra Kidali après 10 ans bi 10 ans kɔfɛ de Bagi kɛra Kidali bi Kidali ka di i ma yan effectif bɛɛ ye mɔgɔ joli mɔgɔ damadɔni tellement que denmisɛnninw ni Bagi famana MINUSMA tun bɛ wari bɔ ka taa école maître recruter Kidali walasa u kana cours di denmisɛnninw ma ka taa école maître recruter ni école maître bɛ sara min na a b'a sara a ka salaire triple la ça fait 10 ans Bagi tɛ kɛ Kidali grâce à son excellence colonel Assimi Goïta bi Bagi b'a kɛ Kidali mais cɛ a bɛ fɛ Assimi ka mun de kɛ bilen aw kan ka Assimi fo ka Assimi maloya min bɔ politiciens na et puis olu ko dictature ko liberté d'expression Mali politiciens de dictateurs ye an ye mɔgɔ dɔw yɛrɛ ka non olu y'o mun fɔ o tɛ tiɲɛ ye a ko mun na voilà n b'a kun f'i ye maliyɛnw ko k'u ta aw fɛ a t'u to yen mais n'u k'i bɛ mɔgɔ jagoya k'i fɔ o tɛ dictateur ye
On n'est pas dictature. Protection n'est pas dictature. Si les Maliens disent qu'on vous entend faire dans la sécurité de quoi? Ah, pourquoi c'était des priorités? Malheureusement, c'était des priorités. Population a dit qu'il faut assumer Minke Anyana. Quand assumer les tanta. Bon, à dictature, la démocratie, c'est quoi? C'est maintenant la majorité élue et la minorité écoutée par cette majorité. Aujourd'hui, la majorité veut qu'on entend faire. Ah, vous avez une majorité Diagoya. Donc, ça, c'est la dictature. Parce qu'il faut laisser les pouvoirs aimés par le peuple. Jamanadenw k'u bɛ nin fanga de fɛ u bɛ nin transition de fɛ u bɛ fɛ ka to nin transition de kɔ a ko diyagoya ko fɔ ka transition in nege bɔ jɔn de dictateur ye sisan jɔn de dictateur ye sisan aw de dictateur ye aw bolo ka bɛ min kɛ fɔlɔ-fɔlɔ k'o bɛ kɛ yan tarakiw ni journaliste sɛbɛnw ni fɛnw ka fɛnw fili-fili k'a fɔ o tɛ kɛ Asimi tile la dɛ donc an b'aw fɔ ka waleɲuman dɔn a ka ɲi kilim ayi n tɛ se ka kile ayi sa ayi non ayi kuma kun cayara ko mɔgɔw tɛ Asimi fɛ mais jama min bɔra Sikaso bu c'est historique i bɛ se k'o résumer en 2 minutes quoi Sikaso jama min bɔra ka président kun i yɛrɛ ɲɛ kun bɛ réseau la dɔw bɛ jamana ko fɔ u bɛ ka fɔ ko mɔgɔ tɛ Asimi fɛ ko Asimi bɛ ka janfa kɛ mais jama min bɔra Sikaso bɛɛ lajɛlen y'a ye bon n bɛ Sikaso jamanatigiw fo u ye n bonya u ye n kɔnɔ u ye appartement kelen ta n ye mais Ala y'a kɛ n ma se ka taa n'i ye Sikaso image lajɛ politicien ninnu kan ka sabali n'i ko ko politicien ka nin fa 6 milliards de don wallahi anw bɛ nin fa mɔgɔw ye 6 milliards ni 8 milliards ni anw bɛ nin fa mɔgɔw ye parce que an bɛ taa Sénégalaw ta yɔrɔw la ka na n'u ye a san n'a kɛra i bɛ ka fɛn na o u taara coton culture ta ka na n'a ye ka yɔrɔ fa ten wa n'i mana engrais tɛ d'i ma mais Asimi ye nin fa à 0 francs Sikasokaw ye nin fa à 0 francs kelen filanan ye mun ye c'est que Asimi tient des discours présidentiels réels un projet de société Asimi bɛ ça fait n'i Asimi ka discours la mais i bɛ Mali taasira ye une université de 20 000 étudiants un logement, des logements de 700 profs 2 écoles supérieures 4 instituts une université qui s'étend sur une superficie de 400 hectares a qu'on a 6 facultés au départ pour les Assimi Goïta avec un viaduc de haut niveau une université ultra moderne au qui point au black RF ka ton keme sabani ko di kadoloni Sikaso na la minima che balo o ton baduru che ala si manyine kono ko billahi ala si manyine kono ko wa si manyine jegaw fene ko sabe ko aka Sikaso ta c'est historique ni sal fatou lage ka jo élection me Asimi arrangé bi ni mo kan élection ke bi ni élection kan ga jamu kan ga Asimi ni parce que bi ni jama façon bi ko il faut faire vite les élections pour partir mais ni ya ka so jamana masumaya Asimi te fanga ko Asimi Mali sumali de ko Asimi politicien mu bara de la quoi politicien fona jama façon mare ou fona na bora ibera campagne investir la nous sumala c'est duel 2018 ni jama façon femme de fona ka bode Asimi tara rora ya befa mais c'est so tra grand sang image ya ira to bula abe fin fo Asimi ko la tado bon de nous on politiciens c'est les anciens c'est les clubs des anciens ministres sont ni politiciens tu dois soutenir un pouvoir comme ça na soro ko politicien mu ga militant bunya ko ga militant bunya buuro ni mu go be don kera ay to ko partout la na so ko partout yu blagata non mais ka fonte mais kuma ni parti ni mu le principe même de la démocratie lu ta bunya ou yo responsable de mais parti est militant tin do kala parce que il faut de fiki parti la congrès de ou parti la convention nationale ou régionale de ka foko bo avec ou bureau politique national de yonge donc activité politique suspendue do abna o denga rien clandestin que prévu flé ay min daga dula ka foko ya fama Asimi en tant que blé billahi nous mo que nous na yoro ni taya wallahi kidal tawdin mayne tawdin mayne ko tawdin banaglana gamu gote tawdin mayne ou ka sabali tawdin mayne parce que bi akari Mali armée fena ka politicien ye kidal parce que afro ta kidal au moins son donc ina ta sara wara fere kabri kidal mina la politicien nous masi ayi sababu wara so bula si depuis Mali mina la politicien masi bon ni sababu do ko se akara kaso sira yo akara sira do yo ni sababu de Asimi ngata tawdini yira wala ka don ko jamana labeni mu armée be baramna parce que ni mata nord ira nuna shekiri u ka famu u ta dabla
Donc aujourd'hui, Assimi Masika Sotara, Akra Alhamdoulilah, Rabbil Alamina. Donc nous koro à Barabana, élection en détail. N'a qu'à dire Mola Kadam de la, à l'antesame. Il y a Ramadan Botoui. Mais Américain Beka de Kama, Yoro Bina au boulot. Aïe défilé au Kérauniana, drapeau Forla Auniana, Jamana Jensena Auniana, au Mautoro. Fin Bekarauniana au Mautoro. Et vous voulez encore empêcher notre président aimé qui a comme ça la croix d'aile. Le ministre Daoud et le général Daoud a inauguré ça. Il a ouvert quand même le nouveau commissariat. Donc, vous savez, vous avez un dictateur qui est malien. Nous avons fait un peu de temps. Ni tranchant mais ban jamana de ba ban. Donc, on a mis nous faire. Vous savez. Voilà. D'accord. Vous m'avez bita, amasiya, ni kuma kuja kuma mrigolo, na miro be fakaja, donc il faut pas. Donc, on a mis bien faut que be walmondo. Ok. Faut qu'on be wati.